savez aussi qu'il y a un autre problème. Aba donc afako kungo rebe. Que je considère comme un problème social. Nebe o kungo jatemna ko ke moya kungo e. C'est les détournements. Oye yuruku ye. Les deniers publics. Oye furban nanfolo o yuruku liye. Les vols qualifiés. Sognali lakika. J'ai eu l'occasion il n'y a pas si longtemps de visiter la prison de Bamako. Wati kara la netemena kata Bamako kasobumba kata laje. J'ai été ahuri. Abalala nena foka ne nalota. Du nombre considérable de prisonniers pour vol. Madama mimu minalembe ku datugun kasola kaswabu ke sunyani. Et certains en étaient à leur deuxième, troisième, quatrième vol et presque tous des jeunes gens. Donc mbe olukumbe ushie flana shie sabana shie nanina na suyanina wa afamba bela jelenye demsanuye. Et ani pour ce qui est de détournement, j'ai également ahuri de voir le nombre considérable d'agents qui se trouvaient en prison. Ka anyasi furba nafolo fena suyanima ndabali bana fena fogata nalonta ka sababu ke faso barakela munu fana be ni olu datugune tumbe. Nous estimons donc qu'il nous faudra prendre des mesures draconiennes. Anya jate mina ka fa ko fo fere kolo grim olu de kase ka sigi 5 ans. C'est pourquoi le CNDR, Ode kama CNDR dans l'une de ses dernières sessions, aka la sigili labando senfe a arrêté un certain nombre de mesures. oye fere dama latige. C'est que tout agent oye ni ko faso barakela fen wo fen qui aura détourné les deniers publics ni oye furba nafolo sunya sera immédiatement appréhendé o yuroni bela jelena tege bina datigi ka bimne et envoyé dans le nord dans des chantiers avant même son jugement. Abe bla kata jamana kuko dugu en fanfe bolo fe baraba ube ka ke yoromina yani yere akakiri ka ke Tout c'est bien. a bolo fe be Tout c'est bien immédiatement confisqué. a bolo fe be mine ala o yoroni be Et après sa condamnation, na nyangina tumamina kiriblon tiglamugo fe si la confiscation des biens n'arrive pas à couvrir le préjudice posé à l'État, a bolo fe minali ni o maka sababu ye cheni min dona faso kunaka o datugu même quand il va terminer sa peine, hali na atlara aka kasola dona sera retenu là-bas. anato a datugu yoro olai Donc loin de sa famille, okora ye ko anan yoro janya aka dembayala pour travailler jusqu'à extinction du préjudice total posé à l'État. walisa ka barake foka ta foka foka e cheni min ke faso kuna ka foko o cheni belajele nona bena Ils seront condamnés une deuxième fois pour vol. ka nyasi mgo ma munu ni olubena nyangi sinya flanana ka sababu ka sunyani ye Nous les retirons définitivement de la société malienne ambe olu sembo pepe mali sigida kola en les envoyant dans l'extrême nord où ils auront du travail. ubena blakata nu ye fo jamana pogodugu yan fanfe bolo dana yoromina ni ubena kana barakei Ainsi, o chogola n'ayant pas la possibilité de fuir, chogotina ke ubulo ka boli ils passeront là-bas le reste de leur vie. una uka nyenamaya tokei Or, nous savons que de telles mesures peuvent influer sur les familles. oduna amba don ko ona nyugana ko obisega dankari ke dula Donc, les familles sont invitées instamment, surtout les époux, à veiller. ode kama wele blalendo ka alase dukona mgo ulu bela jeluma tuma bela jelena zango furukew uku janto uyerela Sur le comportement de leurs époux, de leurs maris, uku ujanto umuso ani uchew chugonyawla afin que, walisa obligés de leur appliquer ces mesures draconiennes qui seront salutaires pour la santé du pays, na kera wajibiye kafako ni tagabulo girima nunu bena kana boli mugo dokan o tagabulo girima munu ni obina ke jamana ereka kenyali kisilanye nous ne soyons pas sollicités par des mères en larmes qui feraient état de leur misère et de celle des enfants. walisa demba nyaji to do kana na ama minu ni ubina kana uka koli jira ana ani udenga koli Donc il vaut mieux prévenir cette situation. ore kama akafsa ola halaya nato kamgo la somi D'ores et déjà, kamini sisa il n'y aura pas de pardon. ya falitana ke ala Il n'y aura pas de quartier pour ceux qui tomberont sous le coup de ces dispositions. yoratana labla mugawiye mugamunu ni ulubina kana bi ni tagabulo kononana
D'autre part, il y a un danger fan wɛrɛ fana fɛ kojugu dɔ bɛ qui menace aussi notre pays. min bɛ se ka dankari kɛ an ka jamana na. Car, dites-vous bien, K'a masɔrɔ aw ka nin dɔn ka ɲɛ que la force d'un pays réside dans sa force morale. ko jamana fanga ani a barika o bɛ a danbe fanga ni a barika de la. Dès l'instant que la morale d'un pays est entamée, N'a kɛra ko dankari kɛra jamana min danbe la, ce pays s'est engagé dans la voie de la dégradation. o jamana o ye a latigɛ ka don tiɲɛni de kɔnɔna na. Or, vous savez K'a sɔrɔ aw b'a dɔn ce qui se passe fɛn min bɛ sen na dans nos établissements scolaires, an ka kalansow kɔnɔna na, ce qui se passe fɛn min bɛ sen na dans les quartiers. kinw kɔnɔna na. Et si les jeunes ne mettent pas un frein Ni denmisɛnninw ma fu siri o dan na, à cette tendance, o tagabolo dan na, nous risquons demain sini an bɛna don farati kɔnɔ de voir à travers nos rues, ka a ye an ka bɔlɔnkɔnɔnaw na, dans nos villages, an ka duguw kɔnɔ, des filles mères qui ne trouveraient plus à se marier npogotigini denbatigiw minnu ni olu tɛna furu sɔrɔ tuguni, et qui seraient obligées, comme dans d'autres pays, de se vendre pour pouvoir vivre. minnu bɛna wajibiya i n'a fɔ jamana dɔw kan ka u yɛrɛ feere walasa u ka se ka balo. Et alors, O de la je tiens à attirer votre attention là-dessus. n b'a fɛ ka aw hakili sama ka se nin ma. Il faut que les mamans Wajibi don denbaw soient plus sévères dans l'éducation de leurs filles. fo aw ka farinya kosɛbɛ aw denw u ladamuni na. Il faut que les mamans Wajibi don denbaw ne poussent pas leurs filles aw kana aw denw ɲɔni à la recherche de toilettes ka kɛ yecogo ɲuman ɲinini kan dont elles n'ont pas les moyens. min se tɛ u ye. Car K'a masɔrɔ si vous poussez vos filles à chercher de belles toilettes et même à préparer leur mariage, elles seront obligées de se vendre et à ce moment les mamans emporteront seule la responsabilité. ni a ye aw denmusow ɲɔni ka yecogo ɲuman fini ɲumanw ani labɛnnifɛn ɲumanw k'olu ɲini ani hali ka u ɲɔni ka kɛ furu olu labɛnniw kan u bɛna wajibiya k'u yɛrɛ feere. O de tuma na sa denbaw aw de nɔ bɛna kɛ o tiɲɛni bɛɛ lajɛlen ye. D'autre part, Fan wɛrɛ fɛ nous savons qu'il y a certaines méthodes subtiles pour surprendre la bonne foi des filles, pour surprendre leur vigilance. Dans les surprises parties, an b'a dɔn k'a fɔ ko kekuya fɛɛrɛ dɔw bɛ yen walasa ka npogotigininw ni ŋaniya ɲuman b'u la walima ni ŋaniya ɲuman tɛ u la ka bala u la k'o dɔn ka cun u kan kuma dɔ la walima ka bala u la k'u sɔɲɛ u ka kɛwalew kɔnɔ. et nous savons Ani an b'a dɔn que cela a causé déjà assez de dégâts. ko o kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛniw caman ye kaban. Alors, camarades jeunes, O la n tɔɲɔgɔn denmisɛnw la révolution étant globale, k'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmali bɛ ɲɛsin bolofara bɛɛ lajɛlen de ma. notre action An ka kɛwale doit tendre à engager la lutte, o ka kan ka kɛ sababu ye ka wulikajɔ sinsin non seulement contre les pro-bourgeois, ka a ɲɛsin banabaw olu ma, non seulement contre les réactionnaires, ka a ɲɛsin mɔgɔw ma fɛnɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ ka an lasegin kɔ, mais contre notre tendance à la jouissance et la licence, ani fɛnɛ k'a ɲɛsin jo kɛli i bolo ka ko bɛɛ kɛ et qui risque de dégrader la morale de notre pays ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka jamana danbe tiɲɛ et de faire en sorte que notre jeunesse aura vieilli avant même d'avoir été totalement jeune. ani k'a kɛ cogo la an ka denmisɛnninw ka olu kɛ kɔrɔbalenw ye ka taa sɔrɔ hali u yɛrɛ ma kɛ denmisɛnnin ye fɔlɔ k'a dafa. Et nous avons alors invité O de la an ye welekan bila le ministère de la Justice minisiriso ma min ka baara bɛ ɲɛsin kiriko ma à se pencher sur la question o ka miiri nin ko la et à prendre des mesures coercitives. ani a ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ bɛn nin ko ɲɛ ma. Camarades jeunes, alors vous êtes prévenus. O la n taamaɲɔgɔn denmisɛnw a sun dara aw la. Il ne faudrait pas que nos prisons puissent encore regorger, non pas de voleurs, mais de jeunes qui n'auraient pas respecté, eh bien, leurs collègues filles, leurs camarades filles. Aw kana sɔn an ka kasobon a kana nafa tuguni zonw dɔrɔn na nka a kana fa sifin na sifin minnu ni olu ma sɔn u tɔɲɔgɔn npogotigininw minnu ma sɔn ka olu bonya ka u kalanden ɲɔgɔnw